Joliba jabarani filɛbɔ an ka foli ani tanu an b'o ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ aw ɲɛna aw ni ɲankuma aw ɲɛb'anw na Joliba jabarani de ka Mali fantan ani naani ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka jira k'a fɔ kunnafoni gafew olu de lakali waati sele filɛ nin an fɛ yan nɔ. Laadala ko don min bɛ tali kɛ ka taa ntɛnɛndonyaw fo ka se jumadonyaw ma nin waati mana se ka ban gafew minnu bɛ bɔ kunnafonidilaw b'a sɛbɛn anw bɛ kɛnɛ kan ka lakali aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an bɛna an da don kunnafoni la kunnafoni sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ sisan dɔɔnin na ka jira k'a fɔ min ye kunnafoni sɛbɛnw la bakurunbaw ye L'Essor ale y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ka se ka cɛmancɛ fanga ale dɛmɛ ko jamanaden caman bɔra juma tɛmɛnen na ka min ye bɔlɔn min bɛ n'u k'a ma ko boulevard de l'indépendance Bamako yan nɔ k'ale fa tewu min ye a kun de ye walasa k'a jira diɲɛma la ko min ye Mali jamana ye malidenw olu de ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma bi ko n'i ye kɛnɛ yɛrɛ kana lajɛ L'Essor ka fɔ la ko jɔnjɔn n'o ye drapeau ye Mali ani Rusi jamana o drapeau de tun bɛ maaw bolo k'o yanga sanfɛ ani fana kuma gɛlɛnw fana taara ka Faransi ani CEDEAO sɛgɛrɛ ka jira k'a fɔ ko Faransi ta tɛ Mali ye min ye CEDEAO ye olu fana ko k'u sen bɔ Mali ko la malidenw olu de bɛ se ka Mali ko kuma fɔ L'Essor y'o fɔ an bɛna an da don o la nka limanaw ni L'Essor y'o fɔ Suwade Bamako fana nana kuma o jɛrɛ kelen kan ko waleya dɔ kɛra kɛnɛ kan ye min ma bɛn dɛ limanaw sabu a jirala k'a fɔ ko u ye bagan dɔ n'o ye bakɔrɔnin dɔ ye limanaw k'ale minɛ ka Faransi drapeau ɲɛgɛn kɛ o kan ka sɔrɔ ka bakɔrɔnin limanaw ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen da a kan min ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ye ani ka min ye jɔnjɔn n'o ye drapeau ye ko nin bɛ kɛ sababu ye Mali na a dɛmɛ jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamana ka gɛlɛyaba de don an n'u cɛ sabu jamana ka drapeau o ye jamana ka ɲɛda de a man ka kɛ fɛn ye jamanaden tɔw bɛ terekeli ta ka ɲɛsin o ma ale yan'an ka bɔ ale Suwade Bamako kelen kɔnɔ a jɛla k'a fɔ bi novembre kalo tile fɔlɔ o bɛ bɛn kalantan ma Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ko nka ko an ka hakili to a la sabu lɔkɔli karamɔgɔw minnu bɛ yen ni olu b'u ka hakɛ ɲini na bi syndicat signataire du 15 octobre olu ye hakɛ dɔw bila ko olu bɛ baara kɛ ni o de ye an bɛna an da don o la Suwade Bamako kɔnɔna la l'indépendant ale kumana a y'a jira k'a fɔ min ye novembre kalo tile 7 natɔ in na CEDEAO kan k'a ka jɛrɛ balalen kɛ n'o ye sommet extraordinaire ye a jirala k'a fɔ nin jɛrɛba min ye nin ye CEDEAO jamanakuntigiw fɛ a bɛna tali kɛ Mali ani Laginɛ kunkanko kumaw de bɛna fɔ a ko kɛnɛ kan yen nɔ an bɛna an da don l'indépendant kɔnɔna la min ye Les Échos ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Issa Kawujim alimanaw Issa Kawujim ko ale ta kɛra waati min na a bɛ k'i to masakɛya la ka sɔrɔ ka jigin ka na kɛ i b'a fɔ fufalaki nanzarakan na o kɛmɛ ka ɲininkali de kɛ Issa Kawujim ko di héros au zéro limanaw tɛ dɔwɛrɛ k'i to sanfɛ ka jigin duguma Issa Kawujim ale ka kuma fɔlen bɛ a ka kiiri min kɛra juma tɛmɛnen na o kuma fɔlen bɛ Les Échos kɔnɔna la an bɛna an da don o la sisan ni waati man ta an tɛgɛ ma limanaw min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ ko Mali lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmerie ko ale kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka min ye Sophie Petroni n'a yɛrɛ ka fɔ la ko ale tɔgɔ ye Mariam limanaw ni musokɔrɔba min ye nin ye n'ale kun minɛna Bamaci wale tigilamaw fɛ a mɛnna a tilala ka bila tuguni octobre kalo san 2020 tɛmɛnen na ko a yera Mali kɔnɔna la yan nɔ a na kɛ musokɔrɔba in a bɛ fɛ ka sigi ka taa Bamacimaw de bolo kɔnɔna la o la gendarmerie mɔgɔw kɔni wulila k'a ɲini bi an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la k'o walawala aw ye faamuya bɛ se ka sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na limanaw an bɛ don min ye L'Essor ale kɔnɔ fɔlɔ ale kumana L'Essor y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ belebeleba de kɛra dɔgɔkun laban in na min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ min bɛ jɛkulu dɔ ko fɔ o kama ko yɛrɛwolo debout sur les remparts n'i ye jateminɛ kɛ ni jɛkulu belebeleba min ye nin ye ni jɛkulu misɛnmisɛnnin caman kɛlen don ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la limanaw ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ cikan caman de tun b'u da min talen don ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ Faransi jamana ni CEDEAO ma wa ko dɛmɛba cikanw fana tun b'u da min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali marabaw minnu bɛ cɛmancɛ fanga kunna ani Rusi jamana sabu ko min bɛ tali kɛ n'i ye drapeau lajɛ min y'an ka jɔnjɔnw ye Mali ta ani Rusi ta o de tun bɛ maaw bolo k'o yaala fiɲɛ fɛ ka u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma ani Rusi jamana
ko Mali jamana ni Russie jamana k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ni o fɔra ka tila k'a fɔ tuguni ko Faransi jamana ani CEDEAO ko olu limanaw k'olu sen donni Mali ko la bi yɛrɛwolo debout sur les remparts maaw y'a jira k'a fɔ o tɛ olu fɛla ye wa olu ka fɛla ye min ye bi o de ye k'a fɔ jamanaden yɛrɛ damaw de bɛ se ka jamana ko kuma fɔ malidenw yɛrɛ dama limanaw Mali bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn ye yɛrɛwolo debout sur les remparts maaw y'a jira k'a fɔ ko malidenw yɛrɛ dama de kan ka o kuma fɔ n'i ye jateminɛ kɛ kuma minnu tun bɛ caman da limanaw o dɔ bɛ tali kɛ k'a fɔ ko kalata minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka jagoya malidenw kan ko ka o kalata ninnu kɛ ko o fɛla tɛ o ye ani fana M5 RFP kɔnɔna la bi a jirala k'a fɔ ko u ko ko Mali ye jamana ye diinɛ caman bɛ jamana min na n'o ye pays laïque ye wa ko n'i ye jateminɛ kɛ Bamakokaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ sabu n'i ye maaw ka kumakanw lajɛ kuma sɛbɛnfɛn minnu tun b'u bolo fɛn caman tun sɛbɛnnen don ka sabu maa caman bɛ yen olu tun bɛ k'u bɔyɔrɔw sɛbɛn u ka sɛbɛnfɛnw kan misali la Kolokanikaw olu ko k'olu ye wele jaabi min ye Jɛnɛkaw fɛ ka bɔ Moti mara la olu fana ye wele jaabi olu caman y'a jira k'a fɔ ko olu fɛla ye min ye o ye cɛmancɛ fanga dɔ de ka fara a kundama kan dɔw yɛrɛ ko san 3 dɔw ko san 5 ko ka fara cɛmancɛ fanga kan ko sɛbɛnfɛn minnu tun bɛ maaw bolo n'u bɛ ka yaala n'a ye n'i ye olu caman ta k'a lajɛ limanaw i b'a sɔrɔ kuma caman de bɛ yen kuma gɛlɛnw bɛ yen minnu olu tali don ka ɲɛsin Faransi jamana ani CEDEAO ma kuma caman fana bɛ yen minnu ye dɛmɛ kumaw ye ka ɲɛsin Rusi masakɛ ma n'o ye Putin ye ka taa se Turki ko Turki jamana a mana kɛ jamana o jamana ye Algérie o Egypte Turki Chine ani Rusi ko ni ninnu de bɛ fɛ ka Mali jamana dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ko u bisimila maa caman bɛ yen olu ka sɛbɛnfɛnw kan ninnu de tun sɛbɛnnen don n'i ye jateminɛ kɛ ko Ɲɔrɔ Sirifikɛ ale fana ka kalandenw caman fana tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ caman y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ cɛ dɔ n'u k'a ma ko Mamadu Hayidara ale y'a jira k'a fɔ ko Ɲɔrɔ Sirifikɛ ko ale ye nin kuma fɔ a mɛnna ale de fɛla don ko cɛmancɛ fanga a ka kɛ san 3 ye walasa finitigi minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga la bi u ka se ka cɛmancɛ fanga labaara i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na walasa limanaw n'i ye jateminɛ kɛ lakanaba caman fana tun bɛ kɛnɛ in kɛ walasa ka se ka u ka nin jɛrɛba in ka lakana min ye tanamako ye olu kana se ka kɛ a ko kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ garde national gendarmerie polisiw olu tun bɛ kɛnɛ in kan walasa ka se ka maaw kɔlɔsi u n'u bololafɛnw taamakɛlaw a jirala k'a fɔ protection civile min bɛ Bamako yan nɔ lesɔrɔ ka fɔ la o ɲɛmaaba colonel lieutenant colonel Adama Jatigi Jara k'ale ye protection civile maa 50 ɲɔgɔnna ka olu bɔ ka bɔ walasa u ka se ka taa ni jɛrɛba in ka se ka lakana wa ko min ye hali u ka bolimafɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ ambulances o 2 tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ minnu bɛ yen fana n'o ye ambulance médicalisée ye ni tanamako ye maa sɔrɔ i ka se ka bila o kɔnɔ joona i ka se ka furakɛ lesɔrɔ ka fɔ la maa min tun bɛ kɛnɛ kan Umaru Jakite a ka sɛbɛnninw la a y'a jira k'a fɔ fana ko lakanako kɔni siratigɛ la limanaw ko lakanaba caman de tun bɛ yen ko walasa min ye dantɛmɛ walew ye olu kana se ka kɛ a ko kɛnɛ kan ye ko min ye muso 2 ye muso 2 limanaw ko funteni bonya ko juguya yɔrɔ in ka sabu tile kun ka farin kojugu ko olu kirina a yɔrɔ kofɔlen in na u y'olu ta ka taa n'olu ye sapeur pompier la Daravelakaw fɛ yen nɔ limanaw lesɔr ale ye nin fɔ ni lesɔr ye nin fɔ limanaw soir de Bamako ale bɛna ka kuma in ka i da don nin kuma kelen in na soir de Bamako ko maa minnu ye nin jɛrɛ in labɛn ko u ye waleya dɔw kɛ waleya minnu n'a ma bɛn dɛ limanaw waleya ninnu dɔw bɛ damatɛmɛ walew don sabu maa min ye fasiri kɛ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba a ko yɛrɛwolo debout sur les remparts maa minnu bɛ yen ni olu ka wulikajɔ kun ye u ka nin meeting ba in kɛnɛ kan ko ka cɛmancɛ fanga ale dɛmɛ o min ye diɲɛmaa ye communauté internationale ka cikan gɛlɛn lase u ma k'a jir'u la k'a fɔ ko Mali tɛ u ta ye u tɛ se k'u sen don Mali ko la k'a sɔrɔ ka Mali kɛ u sago ye k'a sɔrɔ don malidenw yɛrɛ dama olu bɛ fɛ jamana ka kɛ min ye communauté internationale tɛ se ka Mali bɔ malidenw taya la limanaw nin bɛɛ lajɛlen lafasali ye ka ɲɛsin u fa jamana ma ko nka i n'a fɔ Pape Diallo ale min ye debout sur les remparts maa dɔ ye ale de ye nin kuma fɔ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw i b'a sɔrɔ ko Faransi ka drapeau tun bɛ u caman bolo min ye u ye
limana toro sugu bɛɛ da o drapeau in kan ka dɔ yɛrɛ drapeau jeni Faransi drapeau ko min y'a la hinɛtɔ ko yɛrɛ ani kojugu ye limana bakɔrɔni dɔ tun b'u bolo bakɔrɔni min n'u ye Faransi drapeau ɲɛgɛn kɛ o kan o kɔni b'u bolo u ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen da o kan limanaw Soir de Bamako ka fɔ la ko nin ye waleya ye min na a b'an ka jamana ɲɛda tiɲɛ diɲɛ fan caman fɛ tiɲɛ don i b'i ka wulikajɔ kɛ k'i ka hakɛ ɲini nin man d'an ye nin kana kɛ an ka jamana kɔnɔ ko nka i ka hakɛ bɛ dan yɔrɔ min na dɔ fana ta bɛ daminɛ yen nɔ ka min ye jamana wɛrɛ ka o jɔnjɔn ta limanaw ka o jɛni walima ka Faransi drapeau misalila sabu o de kɛra ka o ɲɛgɛn kɛ bakɔrɔni dɔ kan limanaw ma da o ma bakɔrɔni tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen u y'a da bakɔrɔni kan o jaw bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ maaw y'a ye a ye maa caman tɔɔrɔ kosɛbɛ Soir de Bamako ka fɔ la ko waleya dɔ fana kɛra kɛnɛ in kan yen nɔ a jirala k'a fɔ maa o maa kɔni bɛ yen ni sɔmi kɛra e la k'a fɔ ko e de ye cɛmancɛ fanga e bɛ hali kumanin fɔ min tɛ taa cɛmancɛ fanga jimi sira fɛ walima kumanin bɛ bɔ e da min ni o bɛ taa Faransi kanu na limanaw ne kun y'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan i b'a sɔrɔ kumaw bɛ fɔ i ma walima i bɛ kumaw mɛn minnu ni a tɛna diya i yɛrɛ ye misali la ko professeur Kilema Danbele ale tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ a jirala k'a fɔ ko wulikajɔkɛlaw u ye tanamako caman ta k'a sɛgɛrɛ u ye jisuma manaw ni fɛn caman ta ka fili a ma limanaw min ma bɛn fiyewu min ye kunnafoni sɛbɛn ale ka fɔ la o la min bɛ tali kɛ wulikajɔkɛla ninnu minnu ye nin taama in labɛn boulevard de l'indépendance la limanaw a jirala k'a fɔ kumakan damadɔ de tun b'u da o ye ko Faransi ka fɛla o fɛla olu t'a la wa communauté internationale o min bɛ yen n'olu bɛ ka wulikajɔ kɛ Mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko fo jamana ka kɛ u sago ye limanaw ko o ma kɛ wulikajɔkɛla ninnu fana sago ye kuma min fana tun b'u da o de ye ko Mali ka jija a k'i bolo don groupe Wagner bolo n'o ye lakanaba ninnu ye Rusiw ka lakanabaw k'olu kana Mali la limanaw ni an bɔra yan ka bɔ min bɛ tali kɛ Soir de Bamako kɔnɔ ko bi novembre kalo tile fɔlɔ o bɛnna kalanta ma Mali kɔnɔna la yan nɔ kalanden caman bɛ yen olu ye kalanso sira minɛ bi nka a jirala k'a fɔ ko min ye ministre min bɛ yen n'ale bɛ kalanko kunna Sidibe Dede Usman muso in ko a ye welewele dakan bila jamana kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye académie ɲɛmaaw ye ani kalanso ɲɛmaaw fo ka taa se syndicats ma minnu bɛ yen ni olu ye lakɔli karamɔgɔw ye jamanaw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ kalanko ye bɛɛ de ka hakɛ ye bɛɛ ka wulikajɔ kan ka kɛ Mali kalanko ye walasa a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na sabu a yɛrɛ ka fɔ la salongo n'i ye jateminɛ kɛ san 7 ɲuman n'a fɔ kalo 7 ɲuman o de sera ka kɛ kalan na o bɛɛ n'a ta ɲɔgɔndanw sera ka kɛ fo ka na ɲina kalan fori a ko kalanta kura min daminɛnen ye nin ye a ko ni Ala sɔnna min ye san kura min ni o jɔlen nin ye ko nin bɛ sɔn ka kɛ tare ye sabu a dan b'a la k'a fɔ min kɛra salon dɔ bɛ sɔn ka fara o kan ɲina ko nka limanaw Soir de Bamako k'a fɔ la min ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 lakɔli karamɔgɔw ka lafasali kuluba min filɛ nin ye ni olu de bɛ k'u ka hakɛ ɲini bi jamana ɲɛmaaw fɛ k'a sababu kɛ sariya dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko article 39 sariya kisɛ in ale de ye kɛlɛkɛbere min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔw bolo bi u tɛna min bila fiyewu ko nka limanaw lakɔli karamɔgɔw u sɔnna ka don ka taa kalan kɛ ko nka u ka hakɛw b'u bolo kɔnɔna la ka yaala hakɛ ninnu dɔw bɛ tali kɛ ko u tɛna sɔn fiyewu min bɛ tali kɛ kalansow kɔnɔna la kalanso n'o ye kilasiw ye lakɔliden minnu bɛ yen ni i b'a sɔrɔ kilasi kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ a tilalen don 2 ye kalanden i b'a sɔrɔ kilasi 2 bɛ yen olu bɛɛ bɛ kilasi kelen kɔnɔna la k'u tɛna sɔn o ma wa u tɛna sɔn fana a bɛ fɔ min ma ko double vacation n'o de ye lakɔli karamɔgɔw ka ɲɔgɔn nɔnna bila ko u tɛna sɔn o fana ma ani fana ko faranga waati minnu bɛ yen n'o ye heure supplémentaire ye olu fana ka fara u ka baaraw kan k'u tɛna jɛ ni o ye ko lakɔli karamɔgɔw kɔni ye nin laɲini damadɔ ninnu kɛ ko u kɔni bɛ don ka taa kalan kɛ ko nka ni laɲini ninnu fana b'u bolo a n'u ka hakɛ min bɛ yen n'o ye article 39 ye nka u n'a ta o ta limanaw a yala k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kan ka u hakili to syndicat scientifique du 15 octobre maaw ka nin laɲini ninnu na sabu n bɛ n ka laɲini na n bɛ ka kalan kɛ limanaw ko don dɔ a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye ɲina kalanko fana ma jamana ɲɛmaaw u kan ka o fana dɔn nin ko siratigɛ la kunnafoni filɛ an y'a bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la
Nambora soir di Bamako kono ami do l'indépendant ali face de semaine kono la akumana limana indépendant ya jira ka fo ko minye CEDEAO ale ka lasigide min kumbe malila yoro ale gena ka bo malila yanno jamana nyamaw fe ka sababu ke ko a senyera tanama ko dowla minni onaka barate kelenyi o de la abina fo mali ni CEDEAO chebi limana chenere la anche gelale do bi kosebe ka sababu ke min yɛrɛ nana fara ka kɔsa in na n'o y'u ka lasigiden min tun bɛ mali la yan nɔ o gɛnɛ kɔ ka ko a sen tun bɛ ko dɔw la mali kɔnɔ la yan min tɛ bɛn min t'a ka baara ye o de kama ko CEDEAO jamana ɲɛmaw olu kan ka ɲɔgɔn ye balalen kɛ min bolodalen don ka bila novembre kalo natɔ in ale tile 7 la walasa ka se ka kuma mali kunkanko kuma ani laginɛ yɔrɔ nin jamana fila in mali ni laginɛ a jarala k'a fɔ anw de ka ko o de tan bɛ ka y'an ka CEDEAO kɔnɔna la bi k'a fɔ fanga dafiri min bɛ yen n'o o waliyara mali kɔnɔna la yan a waliyara laginɛkaw fana fɛ yen nɔ a jarala k'a fɔ yɔrɔ CEDEAO kun ye waati di mali jamana ɲɛmaw ma o yɛrɛ waati banna kununko kari min bɛna octobre kalo tile 31 k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw n'u bɛ fɛ ka kalata min boloda février kalo natɔ tile 27 u ka waati fɔ o la waati kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ni kalata ninnu kan ka boloda o la a jarala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan foyi ma boloda kuma foyi ma fɔ o ko ninnu siratigɛ la CEDEAO kɔni waati min boloda jamana ɲɛmaw ye o waati tɛmɛna a jarala k'a fɔ yɔrɔ min ye juma tɛmɛnen ye wulikajɔkɛla minnu ni olu ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko CEDEAO fɛla ni o de ye ka mali don u dunganda fɛ wulikajɔkɛla ninnu place de l'indépendance la u y'a jira k'a fɔ o t'olu fɛla ye a jarala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi CEDEAO kɔni bɛ fɛ ka jɛrɛ balalen min n'a bɛna kɛ Gana faaba la Akara novembre kalo tile 7 natɔ in na limana ni sommet balalen don a bɛna kuma mali ale ni laginɛ de ka k'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔla mali ni ɲangini bɛ ta a kama walima ni ɲangini tɛ ta a kama sabu a jarala k'a fɔ min ye Nana Akufo-Addo ale min bɛ CEDEAO kotigiya la bi yɔrɔ ale yɛrɛ bɔra yan nɔ kɔsa in na ma a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a kuma min tɛmɛna ni jamana ɲɛmaw cɛ o de ye k'a fɔ ko kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda jamana ɲɛmaw ka waati kɛrɛnkɛrɛnnenw di n'o ye calendrier électoral ye u ka se ka o fɔ jamana ɲɛmaw ka se ka o fɔ walasa baara bɛ se ka kɛ n'a ye k'a jarala k'a fɔ hali an bɛ waati min na ko sisan kalata dɔw ma fɔ fɔlɔ a dun jarala k'a fɔ jɛrɛ dɔ de bɛ ka labɛn jamana ɲɛmaw fɛ n'o ye assise nationale de la refondation ye jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ o de kɔnɔna la ni kalata kan ka kɛ waati min na jamanadenw bɛ o kuma fɔ o dun o tɛ CEDEAO yɛrɛ fɛla ye kunnafoni filɛ indépendant y'a fɔ limanaw yan'an ka bɔ indépendant kɔnɔna la ko conseil national de transition n'o ye CNT olu kan ka ɲɔgɔn ye bi ntɛnɛndon in na ka kuma Kawujim ka koɲɛ kan Kawujim min bi ni a jarala k'a fɔ ale ka kiiri kɛra ni a kiiri jaabi o bilalen don ka décembre kalo natɔ in tile 3 kɔnɔ nka yan'o cɛ ko Kawujim u y'a lasago kaso la fɔlɔ o de la CNT maaw a jarala k'a fɔ yɔrɔ Kawujim ale yɛrɛ y'o dankan 4nan de ye wa min ye politique tɔn min b'a bolo n'o ye ACRT ye o fana ɲɛmaa don a jarala k'a fɔ octobre kalo tile 29 tɛmɛnen juma tɛmɛnen communiqué tribunal la a ka kiiriw olu kɛra jalaki min binna Kawujim ka nanzarakan na o k'a ma ko atteinte au crédit de l'État limana o de ye jamana ka basigibaliya a bɛ fɔ min ma ko trouble à l'ordre public n'o de ye ka kumaw fɔ min bɛ se ka jamanadenw fujunu ka kɛ fanga kan o jalaki binna Kawujim kan o de kiiri bolodara nka a jarala k'a fɔ a ka kiiri in kɔnɔna la kalo 3 o de kun dara a kunna procureur parquet fɛ nka limanaw a jarala k'a fɔ min ye a ka lafasalibaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko jalaki min binna kan n'o de ye jamana burujali ye ani ka kumaw fɔ min bɛ se ka jamanadenw fujunu ka kɛ fanga kan min y'a ka lafasaliba ye maître Kasum Tapo ale y'a jira k'a fɔ ko o jalaki min binna Isa Kawujim kan ko a ka lajɛ a sariya ka lajɛ sabu a kan ka sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔla sariya in ni a ta waati ye nin ye walima a kan ka ta Isa Kawujim ye kuma minnu fɔ n'a kan ka ta o hukumu kɔnɔna la kiiri in tɛmɛnen kɔfɛ min ye maître Kasum Tapo ale ka kuma fɔlɔw kɛra o ye o de la ACRT n'o y'a ka tɔn ye o fana y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye ka garant de don maaw da la kɛrɛnkɛrɛnnenya la démocratie fanga kɔnɔna la jamanaden minnu n'a fɔra ko
ka i ka fɛla fɔ jamana kɔnɔ n'o ye hakɛ dɔ ye n'o ye liberté d'expression ye limanaw ko o de balle filɛ Isa Kawujim la ACRT mɔgɔw ka fɔ la ko conseil national de transition n'o ye CNT ale kɔni bɛna ɲɔgɔn ye kɛ bi ɲɔgɔn ye min ni kuma foyi tɛna kɛ ni Isa Kawujim ka kɔɲɛ tɛ dɔwɛrɛ tɛ ko k'a lajɛ n'a sɔrɔla CNT jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye Isa Kawujim a ka ni minɛni na min ye CNT maa dɔ fana n'o ye Amadu Mayiga ye ale ka bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye a ka Facebook sanfɛla ye ale y'a jira k'a fɔ ko u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Isa Kawujim yɔrɔ ko nin bɛna fɔ ko fanga kɛlen ka fanga minɛ kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la n'an bɔra indépendant kɔnɔ limanaw yɔrɔ an ye Isa Kawujim ka kuma fɔ ko fana y'i da don a kuma kelen na k'a fɔ ko ni Isa Kawujim lajɛ limanaw jama tun b'a bolo cogo min na ka na ye bi Isa Kawujim ka jama ko kɛra maa kelen ni o de bɛ a kɔ k'a bɛna fɔ ɲininkali de kɛlen don ko maaw fɛ bi ko du héros au zéro o ye tubabukan ye limanaw n'an k'an b'a fɔ bamanankan na dɔwɛrɛ tɛ k'i to e bɛ jamatigiya la limanaw nka i nana i kɔfilɛ don dɔ la k'a sɔrɔ maa si tɛ i kɔ yɔrɔ o ye gɛlɛman ye ko ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla Kawujim ta ti ka kɛ o de ye bi o la ni Kawujim yɛrɛ lajɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga waatiw la maa min bɛ yen n'ale ka kumaw kun ka farin kosɛbɛ n'a ka kumaw kun ka gɛlɛn kuma gɛlɛnw kun bɛ bɔ a da limanaw ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga ma a waati jama kun b'a kɔ a mana fɛn fɛn fɔ jama bɛ tɛgɛrɛ fɔ o la nka kana ye bi limanaw o kun bɛ ka hali cɛmancɛ fanga min lafasa n'o b'an kunna bi o cɛmancɛ fanga kelen limanaw ko o filɛ nin ka dimi Isa Kawujim kɔrɔ k'a minɛ k'a don kaso la k'a fɔ a ɲɛna ko kuma minnu bɛ bɔ a da kuma ninnu tɛ kuma bɛntaw ye yɔrɔ limanaw diɲɛlatigɛ tɛ faamu dɛ a jala k'a fɔ ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla Isa Kawujim ta kun kɛmɛ a bɛ masaya la ka bɔ masaya la ka tila ka na kɛ fu falaki yɛrɛ ye kiri min kɛra communicatif tribunal la o dongo Isa Kawujim a ɲininkali limanaw k'a fɔ de ko jalaki min binna kan a ye ɲininkali ninnu caman a y'i da don a la ka jaabiw k'a la a ko procureur Touré n'o ye communicatif procureur ye ale ye ɲininkali minnu sɛmɛ a la a ko ale bɛ jaabi min di o la limanaw a ka kuma tali yɛrɛ la Isa Kawujim yɔrɔ yɛlɛkoma belebele maa minnu bɛ n'olu tun bɛ kiriso kɔnɔ a ye mɔgɔw layɛlɛ kosɛbɛ wa fana a tilala ka min ye communicatif tribunal o procureur o tilala ka sɛbɛ de yira a ka sɔrɔ ka segin kɔ ka sɔrɔ ka jaabiw di a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ale bɛ nin kuma ninnu fɔ k'a tɛna fɔ ko ale bɛ fɛ ka jamana dafiri walima ka tanama ko wɛrɛ ta ka ɲɛsin jamana ma o t'ale fɛla ye min ye procureur ye ko munna dun k'a bɛ nin kuma ninnu fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka jamana mara k'a sɔrɔ dun ale yɛrɛ jɔyɔrɔ min b'a bolo o t'a yamaruya fiyewu ka jamana burujali kuma fɔ a ko ale ta tɛ ko ka maa buruja ale ta de ale sirannen don bi Mali ni a dɛmɛ jama minnu bɛ yen i n'a fɔ CEDEAO communauté internationale n'a ma ɲɛ ko Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ bi ko an man ka olu kɛ an jugu ye an man ka sɔn fiyewu bɛnbaliya ka na an ni CEDEAO cɛ an man ka sɔn fiyewu bɛnbaliya o ka tɛmɛ an ni diɲɛma cɛ n'o ye communauté internationale ye ko ale ka fɛla dɔrɔn tun ye o de ye n'o tɛ k'a fɔ de ko jamana ɲagami y'ale ka ko ye limanaw Isa Kawujim k'o t'ale ka fɛla ye nka min ye procureur ye Idrissa Hamidou Touré ale nana jaabiliw kɛ a ko kiri min tigɛtɔ filɛ nin ye n'o ye Isa Kawujim ka kiri limanaw ko kiri in tɛ Isa Kawujim dɔrɔn kun kan dɛ kiri in bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ yen k'i b'i yɛrɛ ye Isa Kawujim ka nin lahalaya kɔnɔna la ka bɔ ka kuma caman fɔ min ye bɔlɔlɔw sanfɛ walima kumaw minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka jamana yɛrɛ bila basigibaliya kɔnɔna la ko kiri in k'a talen don ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen de ma o la ladilikan don limanaw procureur Hamidou Touré ka fɔ la ka ɲɛsin min ye maa minnu bɛ yen n'olu ni Isa Kawujim ka hakilila ye kelen wa maa minnu bɛ yen fana ni olu ka fɛla de ka maa dɔ buruja ka walasa ka se ka tɔgɔ sɔrɔ walima ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko kangarida kan de ye nin ye ka ɲɛsin u ma kunnafoni filɛ limanaw a ye nin bɔ les échos welewele ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye nouvelle horizon ale kɔnɔ nouvelle horizon kumana limanaw nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye min bɛ tali kɛ san kelen tɛmɛnen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko gendarmerie nationale n'o ye an ka lakanabaaw ye ko u kɛlen don ka ɲinini boloda bi ka ɲɛsin Sophie Petroné ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko Mariam
Sophie Petroné yɔrɔ min bɛ tali kɛ ni faransi ka den min filɛ nin ni ale kun minɛna Bamanci wale tigilamaw fɛ a san kelen nin ye a bilala ka bɔ olu bolo san 2020 tɛmɛnen na yɔrɔ ani ala ma hinɛna Sumahila Sise ani o de bilala ɲɔgɔn fɛ nka limanaw bilali na Mali jamana y'i bolo bila kunna dɛ ka nafolo caman de bɔ ka di min ye Bamanci wale tigilamaw ma Yad Agali ale ka jɛkulu n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ani ka tila ka falen kɛ Bamanci wale minnu bɛ yen Bamanci kɛbaa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kaso la o maa 200 olu fana bilala a ko siratigɛ la limanaw ko a bɛ kalo kelen bɔ sisan min ye Sophie Petroné yɔrɔ nin waleya bɛɛ lajɛlen kɛra wale girinw don min taara jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ninnu bɛ se ka bila cogo min na nka a nana ye k'a fɔ ko Sophie Petroné a na kɛ a bɔra Faransi jamana kan ko a yera min ye Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛna o fanfɛlaw la yɔrɔ a yɛrɛ kun minɛna san 2016 waatiw de la ka taa san 2016 fo ka n'a bila san 2020 na musokɔrɔba in san 77 a kun bɛ Yad Agali ale ka mɔgɔw bolo yɔrɔ jesi maaw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko terroriste maa 204 olu de bilala wa ko nafolo kasabi min ni o dira olu ma o bɛ taa wari miliyɔn 2 la n'i y'o ta sefa la a bɛ se miliyari 1 ani kilancɛ ma o de dira terroriste ma a waati la walasa Sophie Petroné ani honorable Sumahila Sise ala ka hinɛ na olu bɛ se ka bila cogo min na limanaw ko nka a nana ye k'a fɔ bi Sophie Petroné musokɔrɔba in ko a y'a ka jamana bila a segira ka na Mali la yan tuguni k'a bɛ n'a fɔ n'i ye a ko sen k'a lajɛ Sophie Petroné sabu hakilila min donn'a fɛ Bamancimaw olu ye hakili min don a la limanaw sabu a yɛrɛ na waati a ko ale ye diinɛ yɛlɛma ka ban a bɛ silamɛya diinɛ la wa hali a ko k'a y'a tɔgɔ yɛlɛma k'o kɛ Mariam ye limanaw nin bɛɛ lajɛlen hakilaw a bɛ maa sɔn hakilila o de k'a fɔ ko Sophie Petroné a na kɛ sɔmi yɛrɛ kɛlɛ don a la n'a sɔrɔla a tɛna segin ka taa i yɛrɛ di Bamancima ninnu ma tuguni o de la sɔmini na sa min ye gendarmerie min bɛ Mali kɔnɔna la yan olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli bila sen kan ka wele bila gendarmerie ka sigiyɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ka wele bila u bɛɛ ma wa ko u mana Sophie Petroné fan o fan fɛ limanaw u ka a minɛ nka a kana kɛ minɛni kojugu ye u ka a sɛnsɛn ka na n'a ye Bamako yan walasa a bɛ se ka bila kɔlɔsili hukumu kɔnɔna la cogo min na sabu musokɔrɔba in n'a nana minɛ Bamancimaw fɛ nin cogoya la limanaw a tɛna kɛ ɲuman ye a ma o de la hali Faransi jamana yɛrɛ kan a yɛrɛ balima minnu bɛ yen olu caman jira k'a fɔ k'olu ma foyi de faamu Sophie Petroné a ka lahalaya la olu ye wele bila Faransi gouvernement ni Mali gouvernement ma u ka lajɛ joona u ka se ka musokɔrɔba in minɛ a ka bila u ka bolo kan a kana kɛ don dɔ tiɲɛni yɛrɛ ye an b'a kuncɛ teliyala ni ale Nouvelle Horizon kelen ye limanaw a jarala k'a fɔ nin dɔgɔkun laban in na ko min y'an ka finitigiw ye n'o ye faamaw ye ko walejugu dɔw tara ka u sɛgɛrɛ a jarala k'a fɔ finitigi maa 7 olu de bɔnɛna u ni na mugu foron dɔ senfɛ min kɛra jamana kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ mugu ninnu cira yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Madina Sila ani Ɲɛnjela forces armées maliennes n'o ye faama ye Nouvelle Horizon ka fɔ la ko u binna jan dɔ de kɔnɔna la min kɛra Muruja fanfɛlaw na sibiri tɛmɛnen a bɛnna octobre kalo tile 30 ma yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Madina Sila yɔrɔ la ko maa 2 olu tora o la maa 3 olu sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ o dugusajɛ n'o bɛnna kunun kari ma ko min ye u ka bolimafɛn dɔ n'o ye pick-up dɔ ale fana taara ben jan dɔ kɔnɔna la n'o ye mugu foronta dɔ ye o kɛra Ɲɛnjela ani Segu yɛrɛ cɛ man jan kosɛbɛ o fana maa damadɔ olu tora o la yen nɔ maa damadɔ olu ni tora o la yen nɔ ko nka min ye an ka sɔrɔdasiw ye olu ye wulikajɔ kɛ a nɔgɔnin fɛ k'u sera ka bolo da siganama maa 2 ɲɔgɔnna kan ka olu bila gendarmerie ale ka bolo kan n'a sɔrɔla ko limanaw jateminɛw labanw y'a jira k'a fɔ Mali ka kan minnu bɛ yen n'o y'an ka sɔrɔdasiw ka kanw ye Bamancimaw ka jatigɛ wale dɔgɔyara o yɔrɔw la kosɛbɛ nka fɛɛrɛ kura dɔw de b'u bolo fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen ni o de ye ka ɲɛsin ka mugu bila dugumakolo jukɔrɔ i b'a sɔrɔ an ka finitigiw bɛ taa bin o kan kuma bɛɛ o de ye fɛɛrɛ kuraw ye a sera an ka finitigiw fana ka o fɛɛrɛ fana latigɛ walasa u bɛ se ka kisi o tɔɔrɔ ma cogo min na kunnafoni ye nin ye limanaw Nouvelle Horizon ale de y'a fɔ a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni di gafew lakali la k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna